Anga foli ni walimandon bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'u ka ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma selen. Scout sifinnakaw y'u ka ɲɔgɔn kunbɛnbaa tako duurunan baaraw nun don ka bɛn alamisado août kalo tile 22 CICB la Bamakɔ kɔnɔna la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ minisiri bolo mun ka baaraw ɲɛsinnen don sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ kunkanko ɲɛnabɔli ma. Sadio Sidibe ani Samba Traoré tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Nin bara in tako duurunan ninnu bɛɛ daminɛna ni an ka hymne national fɔli de ye ni o bɛ jamana 12 ko fɔ. U ye thème min ta ɲinɛ o ye de k'a fɔ scoutisme a jɔyɔrɔ fɛn min ye bɛn o bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamanaw kɔnɔ. Scoutisme yɛrɛ ye jɛkulu ye ni a kun ye walasa denmisɛnninlakaw bɛ se ka u jɔyɔrɔ fin cogo min na bɛn hukumu kɔnɔna na an ka jamanaw kɔnɔna la. Tako duurunan in baara parce que tako naaninan la an tun bɛ Burkina, tako sabanan la an tun bɛ Niger. A ta o ta an bɛ taa jamana dɔ de la. Bon, ɲinan ta in a jirala k'a fɔ ko Mali de ka o labɛn. Donc an filɛ o kɛnɛ kan a tako duurunan a kan ka jamana 12 a kan ko o de reçoit ka fara Mali kan. Donc jamana 13 olu de kan ka baara kɛ kan kɔnɔna la fo ka taa se kan banni ma. An ka ɲinan thème o ye k'a fɔ ko scout ko ye bɛnkɛla de, scout acteur de paix. Parce que n'i y'an ka kumakanw jateminɛ an b'a fɔ ko scout k'ale bɛ mɔgɔ kalan ni a kɛwale de. Scoutisme ye jɛrɛjɛkulu de ye, denmisɛnnin jɛrɛjɛkulu don, a bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ, a bureau ba yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ, jamana bɛɛ b'a kɔnɔ. Ale ye denmisɛnnin jɛrɛjɛkulu ye minnu bɛ denmisɛnninw k'u kalan jamana faso taacogo ɲuman na, k'u kalan walasa u ka se k'u sen don u ka communauté n'a fɔra u ka sigida taaɲɛ la, u ka jamana taaɲɛ la, k'u sen don la. K'u dɛmɛ fana u ka diinɛ, n'i bɛ diinɛ min na a b'i dɛmɛ walasa i ka se k'o lawaleya ka ɲɛ. U ka baara ninnu tako duurunan kɛnɛ kan maa min kɛra sababu ye ka Mali silamɛw ka soba ɲɛmaaba nɔ labila kɛnɛ kan a ye dugawu kɛ ka ɲɛsin scoutisme baarakɛlaw ma ni ka tila ka Haut Conseil du Mali ɲɛma ka foli lase u ma ni o y'an karamɔgɔ Aseyidu Sherif Ousmane Madani Haidara ye. An nakun nin sigi na o ye président du Haut Conseil islamique du Mali n'o ye Sherif Ousmane Madani Haidara, jeunesse n'o ye denmisɛnninw u jɔyɔrɔ ka bon a bolo ka se hakɛ mun na o kama a y'a ɲini k'a fɔ an ka na nin kɛnɛ in kan ka na nɔ labila. A ye mɔgɔ fana fara an kan n'o ye vice président ye n'o ye Cheikh Makiba walasa ka jeunesse jɔyɔrɔ yira a bolo k'a fɔ denmisɛnninw de ye sini ɲɛsigi ye. Nka denmisɛnnin jumɛnw de bɛ kɛ sini ɲɛsigi ye o de ye denmisɛnnin minnu n'u labɛnna labɛncogo ɲuman na, n'u jigo donna jigo ɲuman na, n'u kɛra denmisɛnninw ye denmisɛnnin minnu b'u ka jamana kanu, ni jigo ɲuman bɛ denmisɛnnin minnu na olu de bɛ se ka jamana sini jɔ. Scoutisme laɲini fanba ye jumɛn ye o de ye ka denmisɛnninw jigo don k'u labɛn walasa u bɛ se ka kɛ jamana sini ɲɛsigi jɔbagaw ye. Baara ninnu tako duurunan ninnu donni minisiriso min ka ca ɲɛsinnen bɛ denmisɛnninw ani farikolo ɲɛnajɛ kɛw ma ale y'a da don scoutisme nafa la n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn ani tilenya sabati an ka jamana kɔnɔ. N bɛ yan sɔgɔmada in na ministre de la jeunesse et des sports tɔgɔ la Aruna Modibo Touré n nana o jɔyɔrɔ de fa 5e édition du camp du scoutisme lancement na. Donc n nana Aruna Modibo Touré ka folikan fɔ jeune scoutu ye. Jeune scoutu dɔw fana bɔra jamana kɔ kan ka na an ye foli las'u ma. An y'a ɲini jeune scoutu fɛ k'a fɔ ko an ka jamana bɛ situation min kɔnɔ nin wagati la. Jamana basigilen tɛ. Denmisɛnninw ye sini ɲɛsigiw ye, jeunes ye sini ɲɛsigiw ye. Ayiwa u jɔyɔrɔ ye mun ye jamana basigi la u k'o kɛ, u kana to u sigi so kɔnɔ ten min gansan na, u ka wuli k'u jɔ, u ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ, u ka communauté internationale dɛmɛ walasa jamana ka basigi. U ka nin baara ninnu tako duurunan kɛnɛ kan maa 500 o de bɔra Mali fan 14 bɛɛ la ni ka fara farafinna yɔrɔ 12 kan. N'a kun ye min b'a to farafinadenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na a bɛ to senna fo tile 5 Bamako yan nɔ. Bi Mali kɔnɔ scoutisme bolofara belebeleba 3 bɛ papier bolo bolofara belebeleba 1 wɛrɛ bɛ nka papier t'olu bolo fɔlɔ nka a jirala bureau mondial ka politique kuraw la olu ko k'u tɛ association 2 jɛrɛjɛkulu 2 lakona jamana 1 kɔnɔ u tɛ sɔn k'o lakodɔn. Donc a jirala ko f'an ka fara ɲɔgɔn kan, o fara ɲɔgɔn kan a baaraw daminɛra
a papier kun fɔlɔ bilala ka taa ka ban an y'a baaraw daminɛ Mali scoutisme bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ scoutisme ba kelen an taara chrétiens ka ɲɛmaaba n'o ye cardinal ye ale sira d'an ma k'a jɛra n'a ye silamɛw ka ɲɛmaaba an taara haut conseil la olu fana sira di k'u jɛra n'a ye ka d'a kan Mali kɔnɔ nin diinɛba fila de bɛ yen i mana kɛ tɔn o tɔn na i b'a sɔrɔ i bɛ nin diinɛ kelen na donc olu ye sira di k'u jɛra n'a ye k'an ka fara ɲɔgɔn kan Mali ko kama an ka fara ɲɔgɔn kan bɛn sabatili kama. Baara ninnu bɛɛ kun cɛra ni jamana 12 ka défilé ye ni ka tila ka don fana kɛ k'a ɲɛsin min b'a to basigi u bɛ se ka sigi cogo min na ka na an ka jamana kɔnɔna na. IMCC tɛmɛna Sheikh Mohamed Makiba fɛ ka jiso dɔ dilan Sijankɔrɔkaw ye mun dɛmɛ bɛ bɔra ONG Direct Aid yɔrɔ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ maaba caman de bɔra Bamakɔ ka taa a kurumu karili kɛnɛ kan Mariétou Diallo ani Dramane Male tun bɛ Sherifula Jabaransu tɔgɔ la. Bi Sijankɔrɔkaw b'a fɔ alhamdulilayi Ala ni Sheikh Mohamed Makiba sababu ka pompu sen walasa Sijankɔrɔkaw ka ji ɲuman sɔrɔ o kurumu karili hokumu kɔnɔna la Makiba n'a ka jama wulila k'u kunda Sijankɔrɔ kan nye u bisimilala ni nisɔndiya ye bonya ni karama kɔnɔ. Makiba y'a yira k'a fɔ Agence des Musulmans d'Afrique AMA o de ye a boloma dɛmɛ ka se ka layidu timɛ Sijankɔrɔkaw ye. Silamɛ baara la frontière t'a la n y'o de fɔ Ala ko k'a ye kira ci k'a kɛ ɲɛnɛmaya bɛɛ ka hinɛ ye ɲɛnɛmaya bɛ adamaden bɛɛ ma hali baganw Ala m'a fɔ silamɛw dɔrɔn a m'a fɔ arabu dɔrɔn a m'a fɔ farafin dɔrɔn ko kira ka kɛ ɲɛnɛmaya bɛɛ hinɛ donc silamɛya authentique l'islam pacifique n'a m'o demandé o base ye hinɛ ɲɔgɔnya ni solidarité de donc o la Ala de y'anw guidé k'an bila ka na ni mara in kɔnɔna na a bɛ san caman bɔ Ala y'an bila an ye sera ka kalanyɔrɔw jɔya Ala y'an dɛmɛ an sera ka misiriw jɔya bi a bɛ kalo damadɔ sigida mɔgɔw y'a ɲini ko jiko crise bɛ yen ji ɲuman sɔrɔli ka gɛlɛn u ma ko an k'a ɲini an dɛmɛbaaw fɛ an y'a ɲini législative musulmane africaine mɔgɔw fɛ a tɛ tɛmɛ kalo 3 kan an y'a ɲini u fɛ bi an ka sogo kɛra réalité parce que an b'a fɔ waati olu b'a ɲini waati min samiyɛ donda don anw jigi t'a kan ko a bɛ se ka sɔrɔ mais ni Ala ka dɛmɛ ani an ka partenaires ka dɛmɛ bi sogo kɛra kɛnɛkanda ye ji ɲuman filɛ nin min ni yan bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna na donc an b'a fɔ ko ka kɛ Ala kama dɔrɔn Ala yɛrɛ bɛ ko tɔw dilan. Kɔlɔn in janya bɛ taa mètre 100 na wa ɛri o ɛri a bɛ se ka ji litiri 1000 ani 600 de bɔ dantigɛliw kɔfɛ jamakulu y'i sɛnsɛn ka se kɔlɔnda la k'a koromo kari ka sɔrɔ ka manivelle di Sheikh Mohamed Makiba ma ale ka kɛ maa fɔlɔ ye ka ji pompe ji ɲuman sɔrɔla dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara. An ka laɲini ye min ye jamana in kɔnɔ de ye jiko gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na an ka se ka ji se a yɔrɔ caman na mɔgɔ se ka gɛlɛya ba u kan o jiko gɛlɛya kelen o de y'an se Sijankɔrɔ yan bi n'an bɛ Sijankɔrɔ yan nɔ an ye foraji min sen ayiwa a sɔrɔla mun kɛra sababu ye ka yɔrɔ yɛrɛ k'a fɔ jiko gɛlɛya bɛ o ye Sheikh Makiba ye ale ye yɔrɔ in yɛrɛ k'a fɔ jiko gɛlɛya bɛ yen tuma min na ci sera an ma an ka section chef de culture n'o ye Alhaji Ahmad Tali Jalo ye ci sera ma o fɛ k'a fɔ Makiba ye k'a fɔ yan yɔrɔ jiko gɛlɛya bɛ yen nɔ an ma retardé sabu a yɛrɛla k'a fɔ kɔlɔn min bɛ yen ni bolola kɔlɔn don denmisɛnw bɛ ji min ta tumun bɛ ji in na a bɛ kɛ sababu ko kalan u bana n'u dun banna u bɛ waati jan u tɛna kalan la min bɛ kɛ sababu ko ka kalan siɲɛ o hinɛ ye o misimisi ye anw sɔrɔ an wulila ka na foraji ni sen u ɲɛ pompe kɔlɔn sen u ɲɛ min musaka taara fɔ sanfɛ wari $5,000,000 la ayiwa an ka bureau min kɔri jamana kɔnɔ don y'a financé a wari bɛɛ lajɛlen bɔra yen olu y'a financé à 100%. donc kɔlɔn in dun bɛ taa fɔ mètre 100 ani mètre 1 na ji min b'a kɔnɔ ne bɛ se k'a d'u ma o bɛ bɛn litiri 1000 ani 600 ma ayiwa ɛri o ɛri n b'a ɲini Sijankaw bɛɛ lajɛlen fɛ kɔlɔn min filɛ n'a sɛnɛ ka d'u ma o k'a tɔpɔtɔ k'a ladon k'a ɲɛ mun kɔsɔn a bɛ se k'olu nafa bi k'o don nafa sini k'u m'o don nafa fɔ sini kɛnɛ fo don min tɛ bi a bɛ se k'o nafa cogo min na wagati o waati n'an nana kɔlɔn in ye an k'ale k'a fɔ a bɛ se ka nisɔndiya a bɛ se ka dusu don an kɔnɔ ka baara wɛrɛ kɛ yan jamana kɔnɔ min tɛ nin ye. nisɔndiya in b'aw dusukun na pompe ko in nɔ a nisɔndiya fanga ka bon jiko dɛsɛ kumana bon an ka denmisɛnninw fana kalandenw no u bɛ bi kɔlɔn kɔnɔ bon o bɛɛ ye jadi dɔ ye ka se denwolomusow ma bon nisɔndiya in b'aw dusukun na jiko in kɔni sɛbɛkɔrɔ diyara an nɔ bon kalanso ko in kalanko in fana a diyara an nɔ ni denmisɛnninw ma kala dugu kɔnɔ ɲɛtaa tɛ dugu la bon denmisɛnninw ka kalan ka ɲa o ye denwolomusow ka hɛrɛ ye ni den labɔdamuna ko ɲuman bakinba de bɛ dɔ sɔrɔ a tɔnɔ la n'a ma ɲa i t'a ye nimisa ye. ne ka musow kun sɛgɛnna vraiment u kun sɛgɛnna jiko la u bɛ taa ji ta mètre 600 500 ɲɔgɔn na ka na n'a ye centre la an nana u y'a ɲɛfɔ an ye an fana y'a makasi Makiba ni a nɔfɛmɔgɔw la o fana ko an ye ko ni Ala sɔnna u b'a kɛ
bi ala la tigɛ bi a kɛra vraiment ne content ma de don voilà Kaula donia kafo Direct A Agence des musulmans d'Afrique n'ale bagnement ketoyen ale de jorani a musaka bela jelenye musaka min biti jo fo sefa wari million duru madubaton muso ye Sheikh Mohamed Makiba fo ka barkada kalanyɔrɔ jɔlen kɔfɛ walasa ka silamɛya ɲɛfɔ a ɲɛfɔtogo la sijankɔrɔkaw ye Sheikh Mohamed Makiba a ye ɲɔ simansi di sijankɔrɔ musow ma ni ka labani ji pɔmpu ye Kabeni alamsado utukalo tile 22 tungarangew ka jɛkulu ɲɛma CSDS a ye kunnafonidi dɔ kɛ a ka kunnafonidi na a y'a yira k'a fɔ k'u bɛ kayikaw dɛmɛ u ka wulikajɔ la walasa sira min bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Diboli sira in bɛ se ka dilan cogo min na a ka fɔ la sira in jɔdaba de bɛ kayikaw ye an ka Fatumata Yaya Kane ani Seydou Ɲari lamɛn olu bɛna ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan an b'a fɛ ka kunnafoni min di aw ma o ye Kayisiyɛn ka problème ye Kayi ye réseau min ye a munafan bi se jamana min kɔnɔ n b'a fɛ an ka gouvernement ma réseau soutien min ye Kayi bɔ o munafan na ka sababu kɛ fɛn min ye n'i y'a lajɛ an ka budget national san o san budget min bɛ kɛ ko nafolo ta ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ o 22% bi bɔ sanu senyɔrɔ b'a fɔ ma ko société minière n'i ye société minière ninnu jateminɛ Mali kɔnɔ yan a 70% bi sɔrɔ Kayi jamana de kɔnɔ sira min bi bɔ Dakar ka na se Bamakɔ douane ka recette a 18% bi bɔ sira de kan n'i y'a mɛn k'a fɔ ko an tunkarankew jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ yan ka sababu kɛ an bɛ fɛn min lana an ka famille ma o tɛmɛnen an ka partenaires bɛɛ dalajɛlen ɲɔgɔn kan dɛmɛni ye parce que a bɛ représenter 15,5% du PIB o 15% kɔnɔna na a tilancɛ bɛɛ bɛ bɔ Kayi denw Kayi tunkarankew minnu sigilen bɛ kɔ kan bon n'i y'o bɛɛ daladen ɲɔgɔn kan Kayi réseau munafan Mali kɔnɔ a ka tɛmɛ ni 45% ye hôpital belebeleba de jɔra k'a sɔrɔ Kayi den min sigilen bɛ Canada a ma laka fɔlɔ mais a bɛna laka sɔnni karta n ko tunkarankew de bɛ hali école karamɔgɔw sara i mana fɛn o fɛn ye Kayi kɔnɔ forage d'eau mosquée ani école Kayi den dɔ y'a kɛ an CSDM an b'u soutenir aw y'a yira k'a fɔ ko aw ye fasoden ɲuman ye Kayikaw aw ye hôpital jɔ aw ye fɛn bɛɛ kɛ aw ma makɔnni kɛ k'a fɔ ko gouvernement kan ka kɛ aw ye aw ka droit de don ne ye motika de ye aéroport lakani a duma ɲɛ kosɛbɛ mais aéroport min bɛ fɛn ɲɛ Mali la min bɛna maliden tunkaranke opportunité d'u ma ka na baara kɛ Mali la pour contribuer à l'économie à la construction de la nation aéroport dag de kan ka laka monsieur le président en diaspora kulokan de ni an ka aéroport a ka laka 24/24 an ka sira ni a ka dilan joona an b'a dɔn k'a fɔ ko miliyari yirika de don e sera ka fɛn min kɛ monsieur le président si ma kɛ mɔgɔw bɛ ma ɲininka ko e jɔlen tuma o tuma i bi Ibrahim Babakara Keita ka ko ɲuman fɔ a ka ko ɲuman min kɛ wallahi an b'a fɔ an diaspora an ka problème ye fɛn min ye kabini 2013 kana se bi ma problème fɛn o fɛn b'an kan a président de la république a sera donc a sera ka fɛn min kɛ k'an ka relation internationale maintenir an n'an ka jamana mun mɛn kɔnɔ dunuya jamana bɛɛ ne b'a dɔn bi n'a wulila k'a fɔ ko fo autoroute ka kɛ Kayi cercle kɔnɔ ni Ibrahim Babakara Keita wulila k'a fɔ fo sira nin ka dilan ka kɛ autoroute ye a bɛ kɛ a bɛna wari sɔrɔ k'a kɛ. FEMA Foot kɔnɔna la jalatigɛbagaw ka jɛkulu mun bɛ olu ye baarakalan kɛ k'a ɲɛsin kunnafonidilaw ma u ka baarakalan in bɛ tali kɛ fɛn mun kan walasa yɛlɛma kura mun donna senna ndolanci la
ka se k'o ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye u k'a faamuyali sɔrɔ a la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ baara in yɛrɛ kɛra Amdalaye ACI la sigida 4nan na Serifula Jabaranso tɔgɔ la Bubakari Tarawele ani Dramani Male tun bɛ an ka ɲɛmaadaw ka sɔrɔlenw na. Yɛlɛmakuraw minnu donna farikolo ɲɛnajɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Senandola ɲɛnabɔli ɲɛmayasoba Fédération Internationale de Football Association fɛ FIFA ni sariya senkuraw don u donna bala kabini juin kalo tile gale tɛmɛnen FIFA ma da o ma u labana ka na ɲɛfɔli caman kɛ sariya sen 8 ɲɔgɔnna kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka maga ndola la ni tɛgɛ ye Senandola kɔnɔ. Bon, yɛlɛma donna sariya la depuis 2017-2018 que dans 2019. Mais autant qu'on a championnat jolendo. Donc ni hale aw wele ka foyer aba fo chogodi abenye fo chogodi hal na nyefo atse ka yira terrain kan. Mais en tout cas arbitre an yulu wele ka nyefuye pour que oluka boa kala ba dondon. Mais si ça ni sans saba na we san nani yelama bede jera kana nyefo awye. Bon, kalo duru ni avant anya fo. Mais si ça yelama où y a précision de do à la pour que ka ato noya mogoblo noye ballon magari bolo la makacha aya tugu amatugu ou be penalty do penalty te donc où y au noya au précision noya bon min ka gelen kosobe ni uti famu aye image mi ballon be ken terrain kono joueur fla be kofe foti kera kofe penalty dans la da bon ni aw moye bi na afiera mali terrain kan ate on de mala mais on na ko nununde yelama gelama munun dona ka yirawla afana ka fo a tiñedo sharia yelama na an yere nya yaye wala o ya wele kunye aka kibaru nyuma fana lase anga public ma ka lase supporteru ma parce que ni bonya kaka ni karama kaka yani public ka mankan ke sisa amba nyinu fe u ka presse la main kele ambe sabali de nyinu fe parce que loi yelamana akacha public ta kalama donc nyina ambe ka kumaba fuye mais ambu deli ko bolo daw dusukan sharia sugu bébé pour maintenant comprendre pour que a famu donc ni fait poser la terrain kono no ma famu o ka aw nyiniga aw ba kalama numa aw nyiniga am be ka numéro bobulo ou bien o ka nyiniga like fam be fe ko bolo daw dusuka sharia yelamana ko sobede kuna fone dilaw minnu kumbe donda ka wuriya kene inga olu yu ka nisodia jira hakilina la ni sugu be ke infri am bela jelimbe family soro an fana b'a ɲɛfɔ an ka auditeurs n'an ka téléspectateurs ni a tɔw ɲɛna n'o kɛra balontan bɛ kɛ bonya karama o kɔnɔna na donc je pense bibi t'a sɔrɔ a la et puis kɛlɛ tɛ bɔ a la quoi donc foli dɔrɔn de don ka ɲɛsin encore une fois commission centrale des arbitres maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya a président n'o ye Koman Kulubali. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kuma in yɛrɛ la diɲɛ Senandola ɲɛnabɔli ɲɛmayasoba Fédération Internationale de Football Association FIFA la u bɛ ka hakili jagabɔ kɛ sariya sen wɛrɛw kan minnu fɛnɛ kan ka ɲɛfɔ hali bi min bɛ se ka to Senandola bi kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye. Kumakan in nasira karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ ale karamɔgɔ Musa Fɔnba kelen de bɛna diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase aw ma. Konowarikaw ka jamana ɲamakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo ka denmisɛnnin sɛbɛn min na jɛra ka diɲɛ selekɛnɛ ni setigi jamanaw ka kiiribulon kɛ ɲɔgɔn fɛ Cour pénale internationale CPI Charles Blé Goudédé Kodo araba a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ konowarikaw ka jamana ɲamakɔrɔ kelen min ni Alassane Dramane Ouattara fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ bi Arikona Bédié ani o min jɛra ka Laurent Kudu Gbagbo bi ka fanga ta k'o ka ciden dɔw sera ale ma Hollande jamana kɔnɔ a dagayɔrɔ la taamaden ninnu ɲɛmaya kun bɛ Morisa Kaku Gikawe bolo n'o ye Arikona Bédié yɛrɛ ka danga ye u ka fanga ɲini dɔ PDCI kɔnɔ n'o bilama kɛmɛ fanga sinamatɔn ye konowarikaw ka faaba Abidjan dagabana ki min bɛ ko plateau o maire kɔrɔ Noël Akosi Benjo o fɛnɛ kun bɛ taama na fo ka taa se PDCI babu sentigi ma n'o ye Narcisse Kouadio Dri ye Charles Blé Goudé ka kuma na ni ɲɔgɔnye ninnu de b'a jira k'a fɔ maa si man k'a fɔ k'i bɛ jɔ yɔrɔnin kelen k'i ni maa ti jɛ ko mɔ nin kuma in na konowari jamana kɔnɔ ko nin b'o de sɛmɛndiya ko bawo ko ne maa min ko k'i ni maa ti jɛ ka ko kɛ
kɛ Konowari kɔnɔ nin kuma in na k'i laban bɛ to i kelen na wa n'i tora i kelen na laɲiniw olu tɛ sabati i fɛ. Charles Lebele Gude bilama bɛ makɔnɔni na Hollande jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔla kiiriw y'a jira k'a fɔ danganiya ma se ka sɔrɔ k'a fɔ kalata kɔfɛ mankanw na Konowari jamana kɔnɔ ko ni tiɲɛ minnu kɛra k'a nɔ b'u la nka hali bi dakuru ɲɛ laban bɛ kiiribulon ɲɛma procureur bolo n'o ye Fatou Bensouda ye a bɛ se k'a jira kuma bɛɛ k'a fɔ kiiri tacogo ma ne diya ne b'a fɛ hali bi danganiya wɛrɛw bɛ n bolo m'a fɛ minnu ka lajɛ CPI kɔnɔ. Charles Lebele Gude ka bali ka labila a b'o cogo fɛnɛ na a sɛmɛnjiri kun ye maa min ye n'o ye Laurent Kudu Gbagbo ye o fɛnɛ bɛ makɔnɔni na Belgique duguba la Bruxelles. Charles Lebele Gude ta yan'o ka kɛ PDC ɲɛmaaba Henri Konan Bédié yɛrɛ ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se Belgique duguba la Bruxelles ka kuma a kunun k'o kɛlɛkɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Laurent Kudu Gbagbo ye nka maa minnu zɔn min ka diya Konowari politique bɛna k'u jateminɛbaw la olu ko nin wulikajɔ ninnu bɛɛ kun ye fɛn min ye ka se ka Alassane Dramane Ouattara bali san 2020 jamanakuntigi sigi kalataw la n'a kɛra kanbɔfɛn ye ka mandat sabanan ɲini wali kelen ni a kɛra maa wɛrɛ jiraba ye ka se k'o tigilama fɛnɛ bali. Charles Lebele Gude o n'a ɲɔgɔnna tɔgɔ dumanba tɛ a la politique bɛna k'u ka Konowari jamana kɔnɔ bawo maa minnu ni a tɛ ɲɔgɔn ye olu caman gɛnbɛ ka jira k'a fɔ kalata kɔfɛ mankan min kɛra sababu ye ka maa ba saba fa Konowari jamana kɔnɔ a jiralen kɔfɛ k'a fɔ ko Laurent Kudu Gbagbo bina kalata senfɛ n'a bana ko Charles Lebele Gude de kun ye a ko caman kolokoloba ye wali kelen Laurent Kudu Gbagbo kanubaw kolokoloba ye ka kɛ kojugu kan. Libekaw fe ɲɛselekɛna ni Sidiki jamanaw ka jamana ɲɛmayaso lakodɔnnen ni a ɲɛma ye Fayez El Saraji ye a ka kɛlɛcɛw ye a jira k'a fɔ u ye sebaya dɔ ta Tripoli worodugu yanfanw fɛ Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛcɛw kan ko u sera k'u ɲɔni ka bɔ yɔrɔ caman wa ko a kɛlɛ yɛrɛ bilennen senfɛ maa 20 tora Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛcɛw la ni ka maa sigiyɔrɔma caman jogi ko in kɛra fa min fɛ ko SBA ani Tripoli faaba ye kilomɛtiri 40 ye dafɛlaw la nka Maréchal Khalifa Haftar ka mɔgɔ fɛnɛ ye a yira kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ n'o ye réseaux sociaux ye k'a fɔ Fayez El Saraji ka kɛlɛcɛw y'u kunda olu ka Tripoli dafɛlaw la k'u sera k'u ɲɔni ni ka tiɲɛniba don u kun nka Fayez El Saraji ka jamana ɲɛmayaso kɛlɛboloba busentigi ni o ye Mustafa Almeji ye ale y'a yira k'a fɔ kɛlɛ in kun sɛbɛkɔrɔ bilen bɛ wa maa 20 sara Maréchal Khalifa Haftar ka mɔgɔw la olu fɛ ni ka maa caman jogi nka k'olu yɛrɛw kɔni fan fɛ ko maa 7 de sara. Diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ mankan mayɔrɔ maaw ladonni ma au commissariat des Nations Unies aux réfugiés HCR o y'a yira k'a fɔ kɛlɛ in daminɛ Maréchal Khalifa Haftar fɛ ko fɔ a ka Tripoli minɛ Fayez El Saraji na avril kalo tile 4 kana bila bila maa 1993 de bɔnɛna a nin na ni ka maa 5,752 jogi maa 120 ɲɔgɔn na y'a sigiyɔrɔ bila. Gabon jamana kɔnɔ kiiri ɲɛma dɔ wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la musolaka don Gabon Vaba Libreville a cour d'appel ɲɛma muso ka sabu kɛ fanga sinamatɔnw kun ye laɲini dɔ kɛ ko u ma da la ni jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba bi se Gabon jamana marabile kabini tension bana y'a bi san 2018 octobre kalo la Saudiya jamana kɔnɔ n'a nana bana fiɲɛbɔli la da Maroc jamana kɔnɔ ka laban ka don Gabon k'a tɛ ka ye a mankan tɛ ka mɛn o kumana siga bɛ ka don a ka jamana mara la o fanga sinamatɔnw kɛlen k'o laɲini kɛ kiiri bina k'u kan ni musolaka in cour d'appel la Libreville ale de kun b'a fɛ k'i da don jogo ɲini o ko la n'o bɛ se jaatigɛ a baara ta kiiri bulon kun fɔlɔ dɔw kun ye a jira fanga sinamatɔ ɲɛmaw la k'a fɔ u ka kiiri tɛ se ka jaatigɛ kiiri bulon fɛ Gabon jamana kɔnɔ fo yɔrɔ kelen be n'a ma ɲa k'a fɔ musolaka y'i tulokun gwɛlɛya ka da don jogo ɲini kiiri la minisiriso min bɛ Gabonkaw fɛ yen n'a ɲɛsin bɛ kiiri ko mɔ o sɛbɛnfura ɲɛnabɔba secrétaire général ye a jira k'a fɔ a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la kumani dɔ kɔnɔ Paulette Akoli Gabon jamana faaba Libreville la cour d'appel kiiri bulon ɲɛmamuso in jaki min ɲɛsinnen don a mɔ o ye k'a fɔ kiiri dɔ jaatigɛra juillet kalo tile 26 kiiri jaatigɛ yɔrɔ dɔ fɛ min bɛ wele ko cour de cassation ni ko feerekɛra kiiri bina k'u kan a bɛ taa ɲɛnabɔ yen de o cour de cassation in kiiri bulon ye a yira k'a fɔ mai kalo tile 4 kiiri bulon min y'a jira k'a fɔ ale tɛ se ka don fanga sinamatɔnw jigi kɔrɔ k'a da don jamana ɲɛma ka ko jateminɛni na n'o y'a sɔrɔ la a bɛ ka se ka jamana mara wali kelen a tɛ se ka jamana mara fo yɔrɔ kelen bɛ n'o ye jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ cour constitutionnelle ye ko wa k'o kelen de don tobi kɛ o kan nka cour d'appel ɲɛmamuso Paulette Akoli y'i tulokun gwɛlɛya o b'a jira k'a fɔ a banna kiiri jaabi dɔ la ale yɛrɛ kiiri ɲɛmatɔ sariya labaaraba kɛlen ka sariya sɔsɔ Paulette Akoli kun y'a jira k'a fɔ uti kalo tile 26 nin bɛɛ fɔlen kɔfɛ ko kiiri bɛ sigi sen kan ka jateminɛ kɛ a ko la o de ma bɛn minisiriso min ɲɛsin bɛ kiiri mɔ n'u y'a wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la fɔ septembre kalo tile 30
Cameroun njamana kono fabala Yaoundé surasiya kiiribulon ye a yira k'a fɔ fangasinnamato ɲɛma Maurice Kamto n'a jɛɲɔgɔn 150 minnu minɛna nisɔngoya taama senfɛ k'u ka kiiriw bi sigi sen kan ka bɛn ni septembre kalo tile 6 nata ye. Maurice Kamto n'a jɛɲɔgɔnw minɛnen don ka sabu kɛ octobre kalo tile 7 san 2018 jamana kuntigisigi kalata ni Maurice Kamto nana jɔyɔrɔ 2nan na jamana ɲɛma tɛmɛnen Paul Biya o de ma bɛn Maurice Kamto n'a jɛɲɔgɔnw mɔ ni janvier kalo tile 26 san 2019 u ko k'u bi nisɔngoya taama boloda k'u ka nisɔngoya jira Paul Biya ka fanga la a senfɛ Maurice Kamto ni maa 150 de minɛna ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ u ye bɛnbɛnbɛn tigɛ faso kama ni ka t'u kɛ wo la. Maurice Kamto ni a nɔfɛma 150 ka lapasabaw ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ kiiri jatigɛ cogo tɛ a la k'a sabu kɛ u minɛna ka taa ni u ye kiiribulon min na sariya tɛ o kiiribulon bolo ka se ka maa minɛnenw giiri. Surasiya kiiribulon ɲɛsinnen don surasiw de ka kiiriw jatigɛli de mɔ nka maa minnu tɛ cɛfini tabaw ye k'olu minɛ ka taa n'u ye surasiya kiiribulon la k'i ye sariya sɔsɔ. Kiiribulon min kan ka se k'i da don o ko la n'o ye cour d'appel ye o kuman dɛ a ko la fɔlɔ nka Maurice Kamto n'a a nɔfɛma 150 ka lapasabaw ma dan ye. Diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka jɛkulu dɔ fɛnɛ bɛ yen min ɲɛsinnen don maaw ka hakɛ ɲinini mɔ ka di u ma politiki binakun kan ni u minɛn bɛ k'u datugu nkalon kan. Marisi kalo daminɛw na o ni nazarala tɔnba Union Européenne ni Amérique jamana ma ɲɛmaw jɛra k'a jira k'a fɔ nin ko in min filɛ nin ye senna olu dan tɛ a la k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna kiiri jɛlen kiiri jolen de bɛ ka labɛn ka sabu kɛ siga bɛ fan caman fɛ u yɛrɛw ka faamuya la. Bɛnbaliya min kun bɛ jɛɲɔgɔn filaw ni ɲɔgɔn cɛ kunu ni bugu bin kun bɛ ka da u ka jɛɲɔgɔnya kan a bugu de bɛ ka wuli ka bɔ yen wa maa b'i yɛrɛ ɲininka Rwanda jamana ni Uganda jamana de ko don. Paul Kagame Rwanda jamana ɲɛma ni Uganda jamana ɲɛma Yoweri Museveni jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la wuti kalo tile 21 Angola duguba la Luanda ɲɔgɔnye mangani dɔ senfɛ min labɛnna Angola jamana ɲɛma Joao Lourenço fɛ ka fara jamana ɲɛma wɛrɛw kan i n'a fɔ Félix Tshisekedi Congo Kinshasa ni Denis Sassou Nguesso Congo Brazzaville jamana ɲɛma ni y'a siɲɛ sabanan de ye ni n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ ka labɛn maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ Paul Kagame ni Yoweri Museveni bɛnkan kɔnɔ kuma ye a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'u sigalen don ɲɔgɔn na nin ko ko nin bɛ ka jugu dɛmɛ k'a kɛlɛ nin fɛnɛ ko nin bɛ ka jugu dɛmɛ ka ngɛlɛ o kumana bɛnkan min dɛgɛnɔ bilatɔ filɛ nin ye aw fɛ bɛɛ b'i siɲɛ n ka jamana kɔnɔ juguw minnu kɛn bɛ ka maramafɛn ta n ka jamana fa dɔ n'olu bɛ fɛ ka n ka jamana tiɲɛ e min b'i ka jamana ɲɛmaaya la ni u bi to ka boli ka taa u da e ka jamana fa dɔ fɛ k'i b'i ɲɛtugu u kan i ka n'i ɲɛtugu a kan bilen o kumana ni jamana filaw juguw dogolen don jamana ninnu dɔ la kelen kɔnɔ k'u bɛ k'u ka dɔntaw ka wuriya kɛlɛ kɛcogow la an dɔ la kelen man k'a fɔ k'an bɛ dɛmɛ don u ma bilen nin ka kɛ o bannen ye an dɔ la kelen man ka wari bɔ ka don u ka foyi da fɛ bilen ko an ka jamanaw bi tiɲɛ o y'o bannen ye bɛnkan kɔnɔ kuma bɛ nin de fɔ Rwanda jamana ni Uganda jamana fɔlen don ɲɔgɔn kɔ a bara ta kunun ko jɛɲɔgɔnmaw kun don k'a sabu kɛ don min na Uganda jamana ɲɛma Yoweri Museveni bɛ kungo kɔnɔ ni maramafɛn ye ko f'a ka fanga yɛlɛma Uganda ka fanga ta o don Paul Kagame ni a ka maramafɛn fɛnɛ b'a nɔfɛ ye k'a sabu kɛ ale faso la Rwanda olu ye filaw ye minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ Rwanda tigiw ye ni o ye Hutuw ye u ɲɛtinɛ kɛn bɛ Tutsi filaw ye o kumana Paul Kagame bɛ labɛn na a kana fanga ta Rwanda bɛnkan kɛra ani Yoweri Museveni cɛ i bɛ n dɛmɛ n ka fanga sɔrɔ Uganda ni n y'a sɔrɔ n b'i dɛmɛ i fɛnɛ bɛ taa fanga ɲini k'a sɔrɔ Rwanda jamana kɔnɔ wa ko kɛra ten bɛɛ y'i sago sɔrɔ nka maa filaw labanna kana fɔ ɲɔgɔn kɔ bi san 2000 u ka kɛlɛcɛ filaw tira ɲɔgɔn na Congo dugukolo ka Kisangani Rwanda ma ɲɛma Paul Kagame kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ Uganda jamana bɛ ka dɛmɛ don ka ɲɛsin Mamudu Tilen jɛkulu dɔ mɔ min bɛ wele ko RNC Paul Kagame ka jamana Rwanda surasiya général kɔrɔ dɔ don min kɛn bɛ ka ŋaɲa minɛ bi ni maramafɛn ye a yɛrɛ bilama tan bi yɛrɛ kalifa Afrique du Sud jamana kɔnɔ ko nka k'a ka kɛlɛcɛw minnu bɛ Rwanda ni Uganda ni ɲɔgɔn cɛ ko Uganda jamana bɛ k'olu dɛmɛ Yoweri Museveni fana Uganda jamana ɲɛma kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ Paul Kagame fɛnɛ bɛ ka bɛnbɛn bɛɛ tigɛ Uganda jamana kama o kuma bɛɛ a bi maa dɔw labɛn k'olu bila ka don Uganda dugukolo kan olu ka taa Uganda ka kow ɲɛɲini gundow ɲini k'u dɔn Uganda bɛ se ka kɛlɛ cogo min ka t'o fɛɛrɛ di Uganda juguw ma n'o ye Mamudu Tilen jɛkulu kɔrɔba den dɔ fɛnɛ ye Uganda jamana la tɛgɛnɔ bila kelen filɛ nin ye nin bɛnkan sɛbɛn min na nin min'o de banza u ni ɲɔgɔn cɛ. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.